a kaŋ beleele doka hin krkri kno kanimani kisiinafa kokya an kunti ka muhamadu saalalwasallam anaso dinge beleele animomooaaɲak d m anɓa bleelen nik fiafolk ye wa rahmatullahi wa barakatuhu an sigira anga walada kne kn nyenab ɲuma wuluka kisa kiadili aw dengɛnnaw ka kalanden fɛ musa hamidi poroko ka bɔ bamakɔ mali la araba o araba gurupu islamai ke kanada sira kan ani gurupu tɔ bɛɛ la gɛlɛn sanfɛla bi an sigira nabi ɲumanw olu ka kisa tako bi saba ani kɔnɔntɔnnan zali kifile alehi salam alika ka kisa tako fɔlɔfɔlɔ an bɛ o kɛnɛ bi insha Allah amina tɛmɛ ni ale kisa yebi bi nabilahi ayoba ale ka kisa tɛmɛnen kɔ ani nabilahi yusufa. Ka kisa ta menen na bi nabillahi lutu lotu, nabilla ka, ka tabla, Na bi Ibrahimama, Alaihi salam. nunu belaigalin ka kisa wuta mene ko, ka tabla, Na bi Allah hi hudu, anina bi Allah hi soluhu, nunu ka salam Katabla mene ko, ka tabla, Na nabilla bi nabillahi sis ana Alaihi salamu, Ali flanu ya habila ni kabila nunu bele ka kisa ko fe katabla anfa adama alayhi salam alayhi ka kisa adato ya atumbe argena kono to ko me ana abole argena kono kana dinya kono to ko me anyi u bele ka kisa wo anyi o lakal aw yekata me katabla iblisa alaka danga baka ale refa na ka kisa ana dun anyi u bele gelen lakal aw yekata me katabla dugma kolo yere datoko Allah ta'ala ye duguma kolo dadda to anda sera o bele maka makata bi Ambe mo ka kita ta ko bi saba an ko nota na da Allahu ka jeye no ye nabi mo menne atoko na na qur'ana kono sinefla no ye zal kifil Allahu ta'ala ye atoko na qur'ana kono sinefla anda binase se ale de kanyana ma yake chokola bi an yera ale de kake na kono bi an bi ale de bi Na allahu taala ta amma, a kan mai na ma’aikere ke ci ana a ye ni ya ni ne toro mino adama adamar fɛ a aku ala ni mɔgɔw yi ne toro da aka, insha Allah aw abin abin da galin sɔrɔ ni walanda kwanobi. Wula ya fili, kifili ne baw daw ya yi ayuba ku zarki fil Alaihi Salam, na ale de wulila ni ka jɔ ni ala ka kilaseli ye ka maw wele ka taa ala ma niu ye zalikifili ye nantara u tigila mɔgɔw ka kuma sira fɛ an ye ka bo ko zalikifil a faa tɔgɔ de ye ayob ayoba fana faa tɔgɔ zuraha zuraha faa tɔgɔ is o fana faa tɔgɔ ishaka o fana faa tɔgɔ ibrahima nan nantara o tigila ka kuma fɛ zalikifil a bokolo o de filɛ nin ye nga maa minu ko zalkifil a bokolo ma dɔn olu kn danna kaboko zalkifil alaihisalam ala taal ye atlan kuana kn nga aoolo o ma dn l kn nana nabilah ayba kn tmɛnn k la a bokolo an bɔra k de yafɔ dnbaw tilala fula a kola la lkfil n kuan k siɛ atyy uank siɛ fla بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله تعالى بافو قرآن باقنا سورة الأنبياء إلى وإسماعيل وإدريس وذلك في كل من الصابرين الله تعالى أي ذلك في الآيات ولنا قرآن قنا يا أكو إسماعيل أن إدريس أن ذلك في كن بلغ كرا سبالي بودوي وسبالي لا تورني دومي Ali nofe nufẹ, a, mnofe, a u Sabalila a wa koro, Wa khanna khanna-hun fere hamatina inna na hunmina salihin, adi Allahn yi wudu, a, a kan hini kwananan na sabu berigalin kera mu ƙonyi mawuyi, no yi Ismail Idris Zalkifil. O ta melinka, yorowarala matabbai a wa kullun min al akhyar ko muhammadi eka ka ko se ko nabi isma'ila la an yasa ani nabi allah zalki fili e ko ni mbele gelen kera mo go ye al alayhi o shwanti ne ka o kena bu ye wala maminu ko zalki fil ko mo go nyumando ko nabi nyumante wotigla mo go uluka dalu mankene maminu ko zal kfili ye, kene ye. Dwane ba ba mbena nyuma Kadaka ala ka nabi ɲumanye o tigla mg deka dalka kn demaurye nbafanbabelegeln benkan kboklkk nabɲumad do ka daaka alautala ye atgla na kur'an kn siyɛ fula nika tila ka tanu ni ka mangutu nika faranabilahi ismaila kan ani yasaa ani idris k allahutaala mana fɔ mogɔ o mog ye kaboko ala alaye i suganti i ye ala ka nabuɲuman ye o la zidane kefe alayi wa salam a ye ɲaani caman a ye o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a ye tɔɔrɔ caman a ye o muɲu diɲɛ kɔnɔ ala nɔfɛ ni nabuɲumanba in waa tɛmɛ na na bɛ ayoba tɛmɛnen kɔ ale wulila ne ka jɔ ni ala ka baaraw ye a bɛ kilase mɔgɔw ma a b'o wele ka taa alaahu ta'ala ma tile o tile. Abi seli bidu e seli keme abo ke ala. La, la. Ulu Allah Hu ta'alai, abe abi Allah batula, abi Allah wulela, kafiru, wuli belle gilin, ufar lanyonka niga torni da k'o ta niga Allah sai ninna ba mambai ma a maɓa’ata kan, a yi Allah Hu ta’ala, abi Allah wule, abi Allah batu, nabillahi zal kifil atro la amabɔ a takan u ye ko bɛla gelenkɛ ni nabu ɲuman bai am abe allautala batu abuu weleni ka ta ala n ma kabo k uka fulankafuya uko dabla u ka ala kelen batu abuu fatanini kabo juguman na ni ku yaariya ni ɲuman kɛli na naka sama don ni ba dokokin fula maminu ko abora ko e nabi ayuba din do zarki fili a shi wadda yin san biwolin fula a nisan duru a yi wadda bala'o ta ya waye zarki fili sarro. Wula, yana ga ma, Allah maminu halaki. ne ko o lakala an ye kurana ba na an da bɛna se olu ma ne ko o ɲɛfɔ o ka kɛ hakili jigi ye an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ ko ala ka kiraw ala y'u ci ne ka ka na dugumakolo kan o ka na dugumakolo saniya ka hadamadenw wele ka taa ala ma mɔgɔw y'u tɔɔrɔ k'u degun a u ka jamakulu dɔw bɛ yen. Allahu o lakale ne ko lakale ye na. قبول أصحاب الراس مغو عند بنسي ألووفنا كلها اليوم نم من كلومة عند بناء أسومة الله طلبا وسورة القران وغنمنا وآدم وثمود وأصحاب الرس وكورونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تدبيرا الله أكبر alayye an hakili jigi ka foko ada kau ani samu da kau ani ashabar rasi kau ani jama'u kama min tamana ale alayye u bele gele halakin u kakka na jaliyan u kakka afriyeye akwai u bele gele ale alayye misali da dali gotu ni kele gele na bele gele ya anwi ayu bele gele ke tomboye ku be halaki nuku gosi ka bodu makolo kan ina fo utumtia وكاكا نجلينه وكاكا أفريا كما وين نبين يومه ويد وطوره ويدوه وفغيره إسرائيل قوي كذا قبلهم قوم نُوحٍ وأصحاب الرس وسمود وآد وفرعون وإخوان لُوطٍ وأصحاب الْأَيَكَتِ وقوم التبعين كل كَذَبَ الرُّسُلِ فحق وعيد الله أكبر ألا بك أن kana jalo minnu tɛmɛna n'o ye k'a feere kaana jɛlaw n'u ka jamakulu a ko o dɔ ye nabilahi nuhu kamɔgɔw wuluw kaana gariyara nabi nuhu ye san kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi duuru a y'o k'u kɛ k'u ma n'a bɔra mɔgɔ bi naani alahu tala yi ulu bɛɛ lajɛle alakini t'u fana ji ina an da sera ani olu fana nabi ɲuman kira u ma k'u wele ka taa ala ma u banna ala ye hɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ u ye u banna ala y'u halaki hali sisan u ka sokɔrɔw bɛ yen n'u k'u kɛ tɔnbɔ ye hali sisan u ka sokɔrɔw bɛ yen jinɛw ani waraw olu ka balo yɔrɔ o de kɛra olu ka siso kɔnɔnaw ye hali sini a bɛ yen a yɔrɔw bɛ yen o tɛmɛnen kɔ ani samuudakaw ala y'u bɛɛ lajɛlen fana halaki u ka kana gɛlɛya kama ani adaka n'o ye sɔlɔ ani hudu. Uluka mɔgɔw u bana sh ani h u nanakan alaka k f uye u baa alaye u bɛlegɛl halaki aylakal y kuranbaknɔ ani firauna naka mg alh akar ani lti nu ye nabilah l alaiisalam ald kira gorgn ma andasera ma kat ulu kɛdama de be ygn yini uti hit kata mucoma nabilah li kira uma

ani aikati mɔgɔw ani tuba'i mɔgɔw minnu bɛɛ la ye ala ka kirawo galon tuki ya ala ye ɲangantan waagi u kan k'u halaki o la an ka hakili to ala ka dan na o tɛmɛnen kɔ a' y'a dɔn ka bɔ ko an da bɛ na se nabi ɲuman dɔ ma min kira ka taa a sahabar a se mɔgɔw n'o ye hanezil to bani safuani aleyhi salam ale de kira ka taa u ma o ye nin nabi ɲuman in. Wu ya ne k'a nika faka, n’oye hannu zilato bani Sufuan, wata minna, na abu wele kata alama. Ko, menna, menna, wadabla, ne ka ta halama, ko, a wube danstakwu minna, a wube kafiria bara minna, ayo dabla, a ga Allah Hu tare kele mbato, o masu, ne ni na munyi bambayi, wu ya faka, nika tabla, wuka kolonkano, kolon. ube gita ola. o kɔfɛ aada gbɔnawus ale kira o ma ka ti o wele ka taa ala ma o ma sɔn alahu tala iye asahi abarasi mɔgɔw a y'o bɛɛ lajɛ halaki ɲamani kɔnɔ o la bi ma diɲɛ da hali sini o ka yɔrɔ bɛ yen hali sini o ka yɔrɔ bɛ yen o tɛmɛnen kɔ. Allah y'o lai Yo’o, Beligalin Laka la ye Ƙura na kono. Ka iran maza ta lukima da dokokul da yin asahabin e, ratimu Nu o ye eh, Ad Gwanaus, ale de ye damas damas dugu ale de y'o yo’o ne nika takwa da ko a Atoko falofalo, folo, folo. da ra’an. Ni Beligalin ala ye a kɛ kabako ye u ka sokolow bɛ hali sisan ni sera ye, a bɛɛ la yiru kɛra ye yiri belebelebaw mɛ sow b'a la hali ma wo ma bɛ yen kabakow bɛ telew la gɛn ab'u ka sokɔrɔw ab'u ye ala ko a y'u halaki ma balu o yɔrɔ la bile n'o ye adakaw ka mɔgɔw ani samudakaw ka mɔgɔw ani asabarasi mɔgɔw ani ayikati mɔgɔw hali sini u ka yɔrɔw bɛ yen ka sokɔrɔw ka ma a tɛ se ka balo o la ala y'u bɛɛ lajɛ halake u ka kanɛ gɛlɛya ka kafiriya kama ne ka u ka sigiyɔrɔw kɛ jinɛw ka sigiyɔrɔ ye ani waraw n'u kɔnɔw n'i sera yen i tɛ fosi mɛn o la yen n'a bɔra waraw ka sika ani jinɛw olu ka sigiyɔrɔ o de kɛra i ye allahu akibaru jamana kuturu ne k'a bɛɛ halake ne keta u ka kafiriya n'u ka kanɛ gɛlɛya kama o la y'a dɔn ka fɔ Asahabarra asimu kwa kolon do tumbu ugbolo, wo kolo, gita ala wo gi mubo masake ɗo kuna o masake yi masake ladriye. o besira alanye to meni o masake fatura aye bunyeni karama ayo usoro, o kofe, ibilisa alaka danga baka. An ka yi rayu ilma ka ke masakin ye ka masakin ka, ka sauriya shura na kota, ka ta na dugu dugumogau ma, ka yi ya dugu ye ko, alai da yi masakin yi, kwahale masa ko ale, ale tuntura uladin, note, kwahale masa, da iya ibilisa alaƙar da daga bakan, alai da ka ba filɛ ni ye a Ubla, Sira e jugumaka, ina fawo bena metu gomina, a tsoron lakafo ko dugumogau, ye masake, masake ladirimi, ni a auyere a, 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 na ko a fatura, a de nededo, wa antum dugura aula, in sigara nna na? Mbena temenin gabara e, dugumogau unuso diyarar kwutu be, no ye asahabara habar

neti sa abada, dugumogow, dugumogow chama usona wuli manera ni a sabu saboda utar don ka bugu, Iblisar da utar da gwaso, Ita na do. ka kuma suru wuna na tola, fo Ibilisa na naka obila alakotala, ka fitna to, wuye da dama Uye yi wonke, ibilisa abato, wuye Iblisar abato, Allah

Auka, ala Kelen Bato, ai shirya alayin, auka na dansa kuke, auka na mamu nyo, auka na kan min bɛ mimbe, filɛ nin ye aw obalaka, o b'a fitna, ka fitna ni ɲɔgɔn cɛ dama oniyonke, koyi dokwai, Allah yi tukututu. Auka, ninna Kelen Bato, y'a faga. waati min n'uwa ya hanzu bon obin n'o ya faba o ataka ta fili kwalon kanan, wuka jara u gyara, o beligilin tumbe, gi ta kwalon minna o ji gyara, min na o y'u usoro, a jadona wuka jamanaka na, tarar tula gi te, wuka yiru beligilin jara u ka maru sun. Ni oka, ube balo soro, ni shirawo shira belgalin girena sabo ye alaka nnabinyuman fakar, Allah ake baronika takata ataka kwalon gano, ni ya alaka nnabinyuman ya, a, alaka nabu wasu gana, no. ni ya yi ah. alaka, alaka kira u, na gana na watimi, n'okera, kogo a nimi nagoro, wodo na kono. Niwu yi asabar rahasi muguwa kajja manayi, wuye, ko belagilin ke yin fusun ka soro wuna nan laba allahu Hu ta'ala ayye halaki sai ayu bele belagilin faka, su kuma k'a be halaki, don manakuturun k'u nuku belagilin ko halaki, alayu lakala an yi, kura na baku no? halaki. wa wa samud, wa ashab ras, wa Kurunan, Bayna Zalika tsira, Ani, dugu Chama asahabar ras mu gau, ala ala ye dugu Chama fana halaki, jamana Chama ku halaki, ukakka na gyalenu kakka firye kwato, Allah mu tunya ɗe. Wula, asahabar ras, ani waraw ka jaman

mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ni a b'i dɔn arigɛnɛ kɔnɔ mɔgɔw la ɔ uh, ko o de ye farafin ye jɔn fiman don al nansola ka bɔ ko hadiza in ye murusaluw ye nsala dɔnniba dɔw be baara kɛ ni a ye o la eh, kira sɔrɔ laaliwa salima a y'o fɔ k'a da kan nin jɔnjɔ in.

ɔ ko waati min ne n'a ka dumuni banna a bɛ lɔgɔ de ɲini ka taa dugu kɔnɔ ka taa feere ka balo san ne ka na a ka baara daminɛ a bɛ gabakuruw ta kelen-kelen ne ka bɔ kɔlɔn da la min bɛ to nin naɲumanba in a bɛ se ka kisi togo min na alahu akibaru a toro la fo a nana ka sunɔgɔ a seginni ba a sunɔgɔra o ko a ye san wolonwula a y'o de kɛ a sunɔgɔli a nana ka na kunu.

ayana ya na kabogo hɛr kelen dama do do a donna dugu kɔnɔ kabogɔ a bena dumuni sanmin kɛ a y'a sɔrɔ dugu lahaliyaw bɛɛlegelen yelɛmana dugumɔgɔw ulu bɛɛlegelen limaniyara n'aye u sɔna aye o kɛra ala ka jonɲumanw ye u y' taala bato o kɔfɛsa nabnyuma wɛrɛw wu, ulu kira ne kana nin dugu i ma ni ka wele ka ta alahu tala ma o bɛɛle nko

ne ka bɔ bolo ka bɔ Iblisa bolo, Iblisa da fili tan filita, la an yi min sɔrɔ bi aw ma aw Alma, fɛ musa Hamidi, Furgo, nika gbabu mali la Nabi wuli ka kisa ta ko ba, An ni Kwanatunan nabi Allah hizal kifili, ale ka kisa nin ye zali kifili ka kisa ma

aleka enyana maya woko ne kerata insha Allah an no ngokare min ke ka tuwala atabar hasimo ko Allah ta'ala ya araban na to iranna amina se kawmi ya asimo ko insha Allah na alaka jeyi Allah ta'ala ka araban na to alako iranna sini kenan la makun manna amba farabana leka to kanna wa ileka le lekal masir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin